Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe aw bela jili fo ka awal nyamando aw mana ke jiye baro barala aw mana ke jiye jamana kan ba fo ni islamia fo lino da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aw ka jamuka mandi kenaka ni odi faso jokene jamuka mi na be sigi aw bela jili sibiri nege kanyetan wuluvla fo ka tabla nege kanyetan sigi aw denke ano balma ke feno di Sheikh Mahmoud Siye o kuma na ambe aw bela jili fo ka awal nyamando anka jamuka kenaka ankilendo ka wele bla anga chokoroba doma amba fofolo assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah nafa itoni ijamu aywa ni to elaj dantuman koita alhamdulillah ni jawkelaye nsi nga be suba konnala o menye resort kulu konnala jamana bara kama be syndicat de commerçants détaillants là no Sinako Demi Sinako Dem o affilié be chambre de commerce là regroupement ba fa be jago ko fo conseil malien de chargeur conseil national de patronat groupement du Mali o affilié le mobela on be santani ko fana bombe rotary international là no yokuluye o be dien ko na ka 100 kemene abeninga 100 kemene sa mo mbopi ni aba Mali la be 100 biorobo ka fto armado aka farñon kan aka sifitini mbawi aku farñon kan ka demena si munu magobala mbo kulu kono groupe peno bola ko PHF ni isel o kulu kono abi sanjuli bossa abe santani flabo santani flabo oui rotary la bon ni PHF PHF o yi muyere rotary ski o to Paul Alice filo chambre de commerce konna ye o chake yo damine kabini wati jumay chambre de commerce taw koni am se ka fo dépend de sugu kono 93 damine ni ya san bisabay 1993 voilà ni ya san bisabay on est en de sugu kono la ayo an gon de sugu kono la dron ay fere la boutique bambolo an ya ese mo be franyo nga kulu ko ke chukomina ka kulu daile anga akew no oyi am mo be munna saraba ko ni téléphone ko ni courant ko sugu kono an ko soro an ka munge gouvernement no ye ka l'impôt sara an yere alhamdulillah amba miri be yorom na perisa ka kuru of ko babu yara ka kuru sa impôt mo do be so chorbo be mun be retraite no be se kanye bitiki keme flani ko ne yere be tama amita ko recenser ko ko l'impôt wara sara ngata l'impôt sara gouvernement ne ye mun ko la ka santai o ya soro au jera ka ke jamajere je ko amare jamajere cour de 93 la yoro indamre wakati fo bi amba jama kulu kono me komi sibe korobaya ko be caya me nyimu ko la be santambo sansa lempo mo nana kana recensement ke boutique keme flani ko ba fo ebe tonna ba fo anga mo ko mo ka situation do an yere ba fo ni fo na yo barani wa ke fo bi abe sina mais alhamdulillah ne de kumita mo ko recensement ke mo borta kata impôt la mais nya ko ni segana 50 no abe 100 tani ko bo me abare be sina albi pour que ka yira ka fo ambe barake jamana dum uka ake muye faso ko oduma afele bi se kambuge faso ko yira ula fin ani je yo sigi yoro franco la yo sigi 99 je d'assainissement ko jula so sugu no mais aywa comme mo bugata anga jamana ngona ngon mena fin damine ibe dese wi ba twindi parce que mo kili e mana akila nyumanta mo biduru olu ba foka teke beni ga raison do bo ori jamana o gele abisi akono peut être mo bana noye sono anya kila chamonta an kelente de ani mo me ba soro anyali kadi fitini amani do angoni ali do la enregistrer ali ba me do kono me do ande sera do la kamboloti alhamdulillah ambi fo ke i wal nyumando ni ode alhaj dantuma koita magalusi sawane anyi vele kana anga kene kambi yanjabi a jaranye kosobe bari ni anyi vele kada ka faso tese ka jo faso denko ni ame faso denko do on bela jeli de be je ni ngambulo di nyama ka ke jama jere je kulukile chugumina jamana be lumbu lamba muna na be dinga min konnana anga seka jeka ubwa konnana ina fo nga makoroba fo ni ika mabina kolon kono yani ka nyinika munde yibi kolon kono ko ri se makari ko ri boro makari
i bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka bɔ ka yɛlɛ gɛlɛ kan cogo min n'a yɛlɛla gɛlɛ kan n'o y'a sɔrɔ a bana min don walima fɛn wɛrɛ minnu b'a la olu bɛ solutionner ni ka sɔrɔ ka ɲininkali kɛ mun y'a to fo i sera ka bin ni kɔlɔn kɔnɔna na o ka fisa k'a to dingɛ kɔnɔ k'i bɛna ɲininkali kɔnɔ o bɛ na ni degun o kumana an y'a dɔn k'a fɔ aw jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ fana kɔfɛ hakilina ɲuman bɛ aw la hakilina minnu bɛ se k'a to an bɛ bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na o de kama an ka hakili jagabɔ kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ i jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔna na faamali min b'i la ani dɔnni min b'i la ani hakili min b'i fɛ ka ɲɛsin jamana ma ani jamana ɲɛtaa sabatili siraw kan o de kɛra sababu ye an k'i wele ka na an ka kɛnɛ kan bi o kumana y'a jaabi an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛna don an ka ɲininkali ninnu kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔ alhaji dantuma o ye an ka jamana a bɛ waati jan bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kabini san 2012 n'o ye 2012 ye fo kana se san 2022 ma jamana in bɛ degun kɔnɔna na a bɛ kamanaganw kɔnɔna na a bɛ ɲaniw kɔnɔna na jamana in bɛ sengelen taama na dɔw k'a bɛ sa dɔw k'a bɛ balo o degun ninnu sababu de bɛ fɛn bɛɛ la a bɛ se ka kɛ an denmisɛnninw an b'an senkɔrɔla filɛ mɛ aw bɛ ko filɛ yɔrɔ jan o degun minnu bɛ yen mun nana n'o degun ninnu ye an kan ka se ka fɛɛrɛ jumɛnw kɛ ka se ka bɔ olu lahala ninnu kɔnɔna na alhamdulilahi rabbil alamin an ka foli b'i ye si alhamdulillah an ka foli bɛ filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala fo ka ala barika da an ma mun bi latigɛ an bɛ kalo barikama mun kɔnɔ an kana sigi ka kuma masha Allah an bɛ dugawu kɛ an ka kuma ka kɛ hɛrɛ ni nɛɛma ye adamadenw ma a kana kɛ tasuma y'u farikolo kan an b'a daminɛ ni kuma ye ala min ye danni kɛ ala ye kiraw da a ye kira da a y'u da u bɛ kuma u ka kan na kuma jɔyɔrɔ yera diɲɛlatigɛ baaraw la an ka foli bɛ an ka ɲamakalaw ye an ka foli bɛ an ka kumakalaw ye mais n bɛ mun f'i ye bi jamana in kuma kuma de kɛra fo fana gɛlɛyara parce que ni kumana ni filila o tɛ toléré tubabukan ye toléré k'a fɔ karisa filila de ayi a bɛ san 30 bɔ ni kumana ni filila u b'a fɔ fɛn dɔ de b'a kɔnɔ o de y'a to ye nin fɔ fili tɛ toléré n'i ye kuma fɔ min jɛngɛnna tuma dɔ la hakili de don adamaden hakili kelen ni hakili kelen hakili ye jɔn ye n bɛ se k'a fɔ jamana in gɛlɛya fɔlɔ o ye du kɔnɔnaw la o don y'a fɔ émission dɔ senfɛ ni kɔɲɔw kɛra an fɛ yen ni i ye carte kɛ i denw ka mariage la bɛ dɔgɔnin bɛ yɛrɛ ka mariage ni filila bɛ ɲinɛna k'i mansa mun tɔgɔ ko carte kan mariage bɛ yɛlɛma ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye o tigi bɛ na u bɛ na ni dusukasi de ye ka fɔ ale tɔgɔ ma kɛ yan'a kana hinɛ kɛ famille ka nisɔndiya don o n'a ka kabila famille fa mun don ni ba ka sira don fɛn dɔ olu bɛ na de u bɛna kɔɲɔ in na dɛ o ba kɛ ni dusukasi ni foutaise k'a yira k'a fɔ olu ma jate de ye olu kɔni b'o kɛlɛ de kɛ k'a fɔ an ka yafa nin bɛ kɛ don min na ko ka ca tigi ma o tɛ yafa o ye n ka faamuyali ye san 40 kɔnɔna la saya mana kɛ i fɛ yen bi ala k'an n'a cɛ janya a ye communiqué kɛ radio Mali la e ɲinɛna famille dɔ tɔgɔ kɔ aw n'anw ye sigiɲɔgɔnma ye an ye furuɲɔgɔnma ye ni ma mun tɔgɔ k'a la saya dimi bɛ yen dɛ olu bɛna bannikɛyɔrɔ la dɔw tɛ na o kama ko parce que ko tɔgɔ ma k'a la si jamana in ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn an b'o tɔɔrɔw de kɔnɔ mɔgɔw banna ka yafa ka dɔn k'a fɔ adamaden hakili de dɔw b'u tugu ka ko dɔw kɛ dɛ mais fɛn caman bɛ yen walahi adamadenw b'a kɛ i tɛ tugu an tɛna mɔgɔ défense ta mais an b'a dɔn k'a fɔ ala ye adamaden mun da ni kira tɛ bɛɛ bɛ fili kuma ye ko dilan mais anw fɛ yan kuma kɛra ko tiɲɛna de ye parce que mɔgɔw ye kuma kɛ k'a kɛ mun ka di mɔgɔw ye k'o fɔ o tɛ tiɲɛ fɔ n m'a fɔ bɛɛ ye dɛ o de cayara fo mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma de fo mɔgɔw ka yafa voilà mɔgɔw kɛra musala mɔgɔw ye parce que nata nana bonya ani janfa mana nata ni jama mana nata ani janfa n'o bonyana yɔrɔ dɔ adamadenw tɛ lafiya dɛ tɛ lafiya an b'o tɔɔrɔ de kɔnɔ an bɛ kɛlɛ tɔɔrɔ kɔnɔ e mun fɔ 2012 mais yanni 2012 cɛ mɔgɔw ye kɛlɛ natɔ ye o maaw y'a ye mɔgɔ kodɔnnaw caman y'a fɔ jamana bɛ ka taa cogo min na a bɛ lumu laban an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ Badilabugu yan ko karamɔgɔ Banba ko kɛmɔgɔba don a delila k'a fɔ ko mɔgɔw ɲɛna ko sow de jɔlen adamaden ko n'adamadenw ma jɔ ko foyi ma kɛ o y'o fɔ o ka ca ni hakili t'a wagati la mais a bɛ san 15 bɔ bi parce que an bɛ taa ka émission na o y'o fɔ o bɛ san 15 bɔ bi kodɔnnaw y'a natɔ ye k'a fɔ an bɛ ka taa cogo min na an bɛ taa se kɛlɛ in de ma mais kɛlɛ nana fo ka taa ten. Ni professeur dɔ ka conférence lajɛ a fɔ a ka conférence kɔnɔna na ko le Mali va perdre le Mali pendant 20 ans.
alhamdulillah mo men soro o fe o make bi o wala kuma yoro mo ya na to de o fo aka conference konna na ko ale nyebe fendo la sando finto la ko san ko na fina ko bebe do sante akololo la ko o de kama ko ni duga e mashuka kana fo bo mashuka fo bo shuka ko me ka le fe munyi ko le Mali va perdre le Mali pendant 20 ans professeur Babou Nyanka alhamdulillah donc comment fo ko fait 2012 là ni kololo nunu commencer kana atla ka siga kuma ka kai ni conférence fo ni nduni romasina na aywa alhamdulillah pour que kika kuma sentir aywa ne ko misika mun fa ambe toro min kono aboli fere folo oui ala ka klima na ambele delema Allah subhanahu wa ta'ala te fo la ali be kun fa yakun en fait toro min yan fait boli kana ya abe kudamaro nyini nulu yɛrɛ sɔrɔ don o don an ka kɛlɛ bɛ kɛ histoire de an b'a lakalidi mɔgɔw tɔɔrɔ la ka tɛmɛ an ka wagati min ko kan an ka jamanaw kɔnɔ olu y'u yɛrɛ sɔrɔ a tɛ taa tiɲɛ kɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a tɛ taa kiri kɛ ka a kɛcogow la ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma a tɛ taa cɛsiri kɔ i bɛ bɔ sisan aw ka kare kɔnɔ i ka bɔ kare 3 kɔnɔ i bɛ mɔgɔ min sigilen baro ni te min na a ka ca mɔgɔ 100 a ka ca mɔgɔ 100 kare kelen pe bɔgɔ quartier kelen kare kelen o problème baw bi i b'o bɛɛ ɲininka o bɛ fɔ ko baara tɛ yen o tuma an tɛ se ka yiriwa tant que baara ma kɛ an tɛ se ka yiriwa ni tiɲɛ ma taama an tɛ se ka yiriwa n'adamadenw ma kisɛya an tɛ se ka yiriwa n'adamadenw ma yafa ɲɔgɔn ma an kɔni b'o kuma damadɔw fɔ ka fɔ janfa ani nata n bɛ segin kuma in kan bamanankan don jamana ye problème y'o de solution bɛ jɔn bolo jamanadenw solution bɛ jɔn bolo ni jamanadenw ko an ka tile ka kɛ baarakɛla ka jugu damadɔw ta ala ka dɛmɛ min na an bɛ taama jamana ninnu kɔnɔ yan tuma dɔ la ala ta kɔfilɛ hakili sigi fɛ dutigi bɛɛ k'a lajɛ ka loi dɔ appliquer ka du kɔnɔ hakilinaw ka kɛ kelen ye tafaw ka kɛ kelen ye maaw ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲina ko kɔrɔ tɛmɛnenw ma i n'a fɔ kira yɛrɛ fana yafara cogo min ko dɔ bɛɛ dɔ kɛ dɔ la mais ka kɛ dɔrɔn e t'a dabila ka kɛ dɔrɔn ayiwa alhamdulillah an bɛ a jateminɛ jamana kɔnɔna la baaraw kɛra mɔgɔw ka sɔrɔ ni baara dɔw ye ko sirabaw dilanna ko sow jɔra mais bi a kɛra cogo jumɛn na jamana nana kɛ ka Bamakɔ fa o don san wulila Sebeni kɔrɔ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa ne ka Sebeni an ye heure 1 de kɛ sira la san nana woyo bɛ yɔrɔ bɛɛ ne ko n ko ayiwa minnu ye siraba ninnu dilan ni ne t'u dɔn dɛ n'a fɔra ko 4 voies kan ka kɛ 3 voies min b'a wari dun mobile avion ma tɛ mɔgɔ si bolo a bɛ se ka kɛ ka mobile ka ɲi ne ta ye mobile bɛ bolo a tɛ ne bolo mɛ moto la n'an bɛ sira kan ka taa an bɛɛ de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa sira bɛɛ dilanna ka bɛɛ norme si ma k'a si la charge tɛ goudron kan voilà sisan ni e ye TP directeur ye il y a 20 ans e de ye projet kɛ e bɛ ka taa i ka so ne bɛ ka taa n ka so an bɛɛ bɛ taa sira kelen de fɛ n bɛ to ka kuma dɔ fana fɔ hakilina jigin don ala man kisira bi Bamakɔ quartier bɛ yen ni i fa banabagatɔ b'i bolo ni ba banabagatɔ b'i bolo n'i y'a don mobile kɔnɔ peut-être ambulance mais i yɛrɛ ka mobile ba degunnen bɛ i b'a ta i bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsow la n'ala ma baraka ala b'a ka jɔnya jɔ i la ka sɔrɔ i ma se ka bɔ c'est vrai o sira ninnu mɔgɔ dɔw de y'u dilan yan a tun man ka dilan cogo dɔ u y'a kɛ bon olu ka tɔɲɔni o bɛ se bɛɛ ma mais ale yɛrɛ tun t'a dɔn bi i b'a sɔrɔ a cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen a musokɔrɔba dɔw olu bɛ ka taa misiri la olu yɛrɛ mais olu de ye ko ninnu kɛ ka taa ça veut dire ko dɔw de kɛra mais ni yafa bɛ kɛ fo yafa ka kɛ tiɲɛ fana kan ka dɔn ka fɔ ni ɲɔgɔn kana kɛ bilen minnu delila ka nin kɛ ne t'a fɔ mɔgɔw ka pini dɛ ka taa mɔgɔw bɔ misiri sara la k'u to kaso la joli tɛ suma nɛn kan tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ye ne kɔni bɛ se ka mun fɔ Babu Ɲangi ye mun fɔ ko Mali bɛ perdre a bɛ komi an b'o de kɔnɔ parce que a fɔra an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ san 10 bɔ an tɛ se ka se yen u y'a fɔ wagati la ko jamanadenw ko ka élection kɛ élection kɔni n'i ye campagne bɔ Segu la mɔgɔ bɛ se ka taa jamana yɔrɔ la malien de nature anw ye kodɔn ka sɔrɔ bɛ yen malien mana fɛn sɔrɔ cogo cogo a y'a sɔrɔ tubabu jamana na a y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire a y'a sɔrɔ Sénégal a bɛna ka taa faso de la ka taa ka nɛgɛso san ka ka radio san ka fɛn na ka waso ka faso de kɔnɔna la anw denmisɛnnin ma anw y'o ye yan anw kɔrɔbayara fana k'o ye foyi man di k'o bɔ i faso hali ni buguni kelen de bɛ yen mais bi mɔgɔ joli bɛ se ka taa faso la bɛɛ nana ni fa ni ba ye o tuma ni i kuma in Mali t'an bolo sinon o de bɛɛ ka fierté seliw mana se hali seliw tɛ mɔgɔw tun bɛ baarakɛdenya la Bamakɔ yan dans les années 80 u bɛ taa Abidjan u mana wari min sɔrɔ u bɛna u bɛ nɛgɛso san ka maillot san u bɛ t'u ka village de la ka taa n'u village an yɛrɛ y'o caman ye aw y'olu ye anw y'olu ye yanni samiya cɛ jeunes bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bugu dɔɔni bɛɛ bɛ jɛ ka taa e dɛmɛ k'aw ka sow bili ka yɔrɔw bari sarali ko t'a la foyi ko t'a la o tun b'an ka togodaw kɔnɔ ne kɔni bɛ se ka ko in kɛ mun ye politique san 30 in a nana ko ka dilanni kɛ mais peut-être politique mɔgɔw
ani anw population anw ma ɲɔgɔn faamuya an se ma jɔ an jɔyɔrɔ la ne bɛ se ka gɛlɛya in ko di sinon politique dabɔra kalan de kama éducation civique politique dabɔra santé ko bi i bɛ taa an ka banque de sang na jeli tɛ yen parti politique de kan ka kɛ chaque semaine ka taa réunion kɛ école la ka yɛrɛ k'a fɔ jeli donner de sang ça veut dire baara caman bɛ politique mɔgɔw bolo ka sɔrɔ pouvoir tɛ mais an ye mun kɔlɔsi ni e t'a la e t'a fɛ a ka ɲa minnu b'a la don o don i bɛ kuma jugu de fɔ an b'a fɛ jamana jɔ ka kɛ proposition de ye ni i tɛ se ka président ye an bɛɛ tɛ se ka président ye an tɛ ministre ye mais jɔn bɛ se ka mun kɛ i ka kinda i ka sigida i yɛrɛ i ka du kɔnɔ an b'a ɲini ni politique bɛ kɛ nin ye Mali kura citoyenneté ani i bɛna kɛ kin kɔnɔ hali n'i ye école den ye i ka du yɛrɛ kɔnɔ i fa ka mobili i b'o ko wa a ka sokɔnɔ la ɲɛgɛn mana fa aw b'a labɔ wa a ka wulu a b'a sen wa aw b'a ka sokɔnɔ furan wa n ko ka ta olu fɛ ka dɔn k'a fɔ kisɛya o ni fɛntigiya tɛ kelen ye i bɛ se ka kisɛya in kɛ kabi denmisɛnninya ma de ka yɛlɛ mais mɔgɔw kana fɛn bɛɛ kɛra k'a dabiri ka kɛ wariko ni se ye ani politique fana fugariya bɛnbɛn politique mɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ an y'a ye san 30 in kɔnɔ n'i tɛ fanga la i bɛ taa aw ka télévision dɔ sara i bɛ taa radio sara i bɛ fandeni kɛ i bɛ bandeni kɛ i bɛ kuma jugu fɔ i bɛ mɔgɔw fɔ kɔrɔlenw ye u b'a fɔ pour que n ka datugu i bɛ taa place dɔ di nin ma bon mɔgɔw nana sɔmi o la mɔgɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ kalan tɛ dɔnniya tɛ fo to se an ka école la école la mɔgɔw bɛ passer cogo jumɛnw na an yɛrɛ APO kɛ m'o fɔ n ka fɛn kɔnɔ école de bɛ ko 5 jitos ne donna API la kolosi horizon mun nana ka na dayɛlɛ yan ka denmisɛnninw don a la tiriku ka école an ka denmisɛnninw kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye a la u ka système kun ye mun ye u bɛ taa les dérives ka taa lajɛ excellent an yɛrɛ ka denmisɛnninw ne yɛrɛ denw y'a école sara ka don a kɔnɔna la u ma école ko kɔnɔna fana na n bɛ dɔ dɔw la bon gouvernement nana k'a ka école kɛ ɲama mɔgɔ wɛrɛ ye o mɔgɔ kelenw taara ka taa privé dayɛlɛ ka taa mɔgɔw bila yen a jumɛn ɲana privé ma ɲa gouvernement ma ɲa ne kun bɛ se ka mun fɔ kuma la tant que tiɲɛ tɛ ko kɔnɔ n'a fɔra ala ko mɔgɔw ɲɛna ko ala ko bɛ misiri kɔnɔna de ye ala ye diɲɛ dan ka siraw de don a kɔrɔ k'u kan kɛ cogo min na ni ko ma kɛ ni tilennenya ni jɛlenya ni tiɲɛ ye an si tɛ taa tɔɔrɔ de bɛ ban tɔɔrɔ dɔ bɛ na tɔɔrɔ dɔ bɛ na tɔɔrɔ dɔ bɛ ban an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma jamana baara la o kɔfɛ ni an ka jamana politique ko ta k'a lajɛ politique kumaw ka ca politique de ma faamuya walima politicien yɛrɛ de ma faamuyali sɔrɔ politique kɔnɔna na wa wali kelen u ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la walima u bɛ ka fɛn wɛrɛ de kɛ mun tɛ politique ye wa mun don wa maaw ma se ka faamuyali sɔrɔ a la n'i ko politique yɛrɛ fana caman t'a dɔn politique fana ye mun ye o tɛ politicien ninnu ye population yɛrɛ parce que maa kalanbaliw o de ka ca ni maa kalannenw ye hali ni maa min kalanna mais kalan ye kodɔn ye maa dɔ bɛ yen a ma kalan nka a bɛ kodɔn a bɛ hadamadenw faamu n'i ye fɛn min fɔ dɔrɔn a t'a faamu o bɛ sin k'a dɔn i n'a fɔ an ka commerçant kɔrɔ dɔw bɛ yen n'i nana sa ko nin miliyari hakɛ n'i k'i k'a tila i k'a kɛ tan a kan ka taa taacogo jumɛn fɛ maa kalannen b'a fɔ k'a bɛ machine de calcul ta mais ale min y'a pratiquer a b'a sin ka jate d'i ma sur place a tɛ bɔ yɔrɔ kan fana mais o ma kalan mais a ka faamali ka bon a n'a hakili dayɛlɛla parce que a y'a daminɛ cogo min a n'a bɛ ka taa ni taafa mun ye parce que fɛn wɛrɛ t'ale bolo ni o tɛ a y'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn donc c'est pas l'appel ale k'a fɔ a bɛ machine de calcul ta a bɛ nin calcul a bɛ nin fɛn kɛ yan fɛ i mago bɛ jate min na a b'o jate di ma yɔrɔnin bɛɛ olu maaw bɛ yen donc hali ni maa kalannenw bɛ yen mais u ka faamali ma taa yɔrɔ jan donc ne ka kuma na ani ne yɛrɛ bolo maaw ma se ka politique faamu politique ye fɛn jumɛn ye politicien ninnu yɛrɛ fana u ka taasiraw est ce que ani jamana a n'an ka danbew bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa donc an bɛ fɛ ka min dɔn Alhaja politique ye fɛn jumɛn ye malidenw de ma politique faamuwa walima politicien ninnu tɛ ka politique kɛ a kɛcogo la mun don bon alhamdulilahi rabi alamina politique kɔni tubabukan de don mais an b'a tubabukan résumé ka kɛ bamanankan ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ ye mun ye adamaden bɛɛ bɛ fɛɛrɛ dɔ de dilan effectivement et si e ka fɛɛrɛ de dilan i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ depuis i bɛ denmisɛnniya la n bɛ nin kɛ k'i ka fɛɛrɛw dilan tout à fait an fana an bɛ yan bi an ye nin fɛɛrɛ kɛ an bɔra école la an ma bɔ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ bon politique y'o de ye diinɛ dilanna politique de la fɛɛrɛw de don k'a fɔ
kira étape de kira ye wagati joli kɛ kisi nɛma ba ye ani kira ka d'a ma kira dɛlɛ ma programme de politique o de ye ayi u bɛ kɛlɛ minnu kɛ u bɛ fɛɛrɛ dɔw de tracer de bɛ tigɛ cogo min na u bɛ se ka sebaya sɔrɔ voilà an bɛ asura la u b'a fɔ k'a fɔ kɛlɛ dɔ kɛra ka yebara kɛlɛ an kɔni ma kalan tɛ se k'an da don diinɛ ko la kira b'a lajɛ ala bɛ dɔnniya tigɛ ma jibrila bɛna fɔ a ye nin kɛ tan o kuma politique de fana don ikra o kuma kalan de ye u ye mais kalan bɛɛ tɛ kuranɛ kalan bɛɛ tɛ tubabu kalan ye an yɛrɛ bɛ kalan ka barika don an ka kalan na an bɛ se ka bi ka kuma dɔ fɔ an ka komɔgɔw ye barika don ko la ko jamanadenw ka se ka kunnafoni ka kodɔn bon an banna an ka kow la k'an ɲɛsin fɛn ma an tɛ fɛn minnu dɔn effectivement politique kuma bɛ fɔ tubabukan de la an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ taa réunion caman na réunion bɛ ban an bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'an ka papiers ta ka taa mɔgɔw ye réunion kɛ yɔrɔ ta ka kɛ i ka bɔ télé la i ka PRDM sɔrɔ mais mun bɛ kɛ a kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn a bɛ taa CCB la mɔgɔ 400 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 50 de b'a dɔn a bɛ mun na ye mun don bon politique mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka to a ɲɛsiri olu bɛ mun fɛ olu b'o ɲini ka d'u ma fɛn ko tɔgɔ ko bonya ko mais yiriwali sira o tɛ fɛn sinon ni mɔgɔ y'an bila dingɛ kɔnɔ n t'a fɔ politique mɔgɔ bɛɛ don mairie ko k'an ka quartiers jɔ k'an ka ballon-tan yɔrɔw feere k'an ka kaburudenw feere k'an ka carrés kɛ ne bɛ quartier mun na quartier intellectuel i ka nin kuma in nafa ka bon kojugu quartier intellectuel u y'u jɔ carré norme yi kan ka kɛ 15 mètres ye u ye carrés kɛ 10 mètres ye mɔgɔw taara 12 san en 2008 ni dɔnbaga dɔ ɲininka k'a yɛlɛmana ka so ko kalama un intellectuel a bɛ baara kɛ projet ba dɔ la samiya an bɛ samiya la tan n ko karamɔgɔ n ko yɔrɔ tamasire n ko n bɛ taa bi ye ko mɔgɔ tɛ se ka t'olu fɛ samiya fɛ k'ale bɛ taa ka mobili jɔ du de kɔnɔ k'a ka samara bɔ ka na ka du kɔnɔ est ce que Bamakɔ kun ser'u la wa ala ye Bamakɔ sɔn dugukolo la kɛnɛ bɛ Bamakɔ yan fo Kati a b'a yan fo Kulukoro a bɛ yan fo Kangaba mais dɔw de nana waati dɔ la ka surenchère kɛ ka dugukolo ko gɛlɛya komi dugukolo bɛ ban sini ka valeur k'u la mun tɛ valeur ka taa bɛɛ bila to samiya fɛ bi ni san cunna bɛɛ bɛ boli ka taa so mɔgɔw tɛ boli sira gɛlɛya kama mɔgɔw bɛ boli i ka so kana i denbaya kana taa ji la quartier bɛ mais ni san nana i bɛ téléphone ci a bɛ cogo min ka terrain bɛɛ kɛ do 5 sur 20 ka yɔrɔ dɔgɔya a tɛ se ka ninakili sur 20 on dirait ka émission dɔ kɛ a bɛ 10 ans ko saga tɛ se ka nɔgɔya Bamakɔ n ko saga tɛ se ka nɔgɔya parce que saga mara yɔrɔ tɛ mɔgɔ si bolo an bɛ dumuni minnu kɔnɔ i mana don dɔrɔn i b'i da de bɛɛ fana ko kan ka taa an ka so an ye so ninnu san e bɛ se ka saga san bɛɛ bɛ taa ka saga san seli tɔ ye tile 2 ye est ce que o bɛ nɔgɔya ni yɔrɔ b'e bolo bi i bɛ ka saga san ça veut dire foyi ma kɛ nin san 30 in kɔnɔ ni yiriwali ye fɛn ma kɛ conseil k'a fɔ an b'an sigi ka waso n'a ye san 30 an bɛ exemple ta quartier mun ma kuma tɛ fɔ yiriwali yɛrɛ kan yiriwali ko kuma kɔni t'a la na an ma taa sojɔ tɛ yiriwali ye sɔnni i bɔra Bamakɔ bi an yalala an taara américain jamanaw na ka taa Europe jamanaw na ka taa Asie jamanaw na ka taa Afrique jamanaw la mobili ɲumanw bɛ Bamakɔ ye t'o sɔrɔ an bɛna exemple ta yɛlɛ hali an ka moto taxi ko daminɛna nin y'a san 1 dɔɔnin ye jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛ ka ni moto de kɔrɔn fɛ moto taxi ko ya kuma ka réglementer ne ma fɔ ka dabila dɛ kuma ka réglementer bi moto culture masimafɛn mun mɔgɔw bɛ bi jeunesse ye ka jamana yiriwa o tɛ moto taxi ye kɛnɛ b'an bolo kun bɛ se ka masimafɛnw caman na bɛ ka jeunes exciter ka taa sɛnɛ k'a la an filɛ cherté de vie mun na caman bɛ bɔ a la o mandi kɔni ma plan ye o b'a ye plan kɛnkɛn an kɔni ma sigi télé la k'a lamɛn mais k'a fɔ dans la pratique a bɛ ka kɛ an t'a ye an t'a nɔ ye quoi an ma kuma yɛrɛ mɛn voilà an bɛ exemple ta an ka ACI kan ACI ko daminɛ ko ACI 2000 nin y'a san 22 ye an denmisɛnninw taara Abidjan an taara ka taa plateau la an bɛ taa photo ta ka na yira k'an bɔra Abidjan ne bɔra yen salon plateau sanji min Abidjan hali o tilalen 5 o tɛ na yan mais san nana siɲɛ joli k'an to plateau kɔnɔ plateau kɔni hakili t'a date la mais ne kɔni bɔra yan 40 ans a b'a cogoya la taa an ka ACI 2000 kɔnɔ ACI 2000 ni san binna ACI 2000 mun b'a fɔ ko mètre carré nin da ye nin da ye yɔrɔ o tɛ mɔgɔ kalannen ni waritigiw de ta ye parce que mɔgɔ kalannen de y'a projet kɛ waritigiw de y'a san fan tan ka so tɛ yen mais n'i taara ACI kɔnɔ i b'i kun solo de i bɛ to la k'a fɔ k'an tɛ ka yiriwa quoi i taamana bi ni mɔgɔ nana i baara k'an ka taa yala jamana yɔrɔ ɲuman jumɛn na i bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn yira i tɛ se ka taa yɔrɔ yira la bon o développement o yiriwa ye mun yiriwa kɔni tɛ dugukolo dɔrɔn ye dɛ mais yiriwa bɛ kɛ juguw ni kɔnfɔ a bɛɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n ye sɛnɛkɛ kuma fɔ adamadenw juguw kodɔn yiriwa bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de anw ye chinois ye yan dunga fa ka sabati dunga ka sabati ka sɛnɛ développer ayiwa an delila ka idée jumɛn ta sɛnɛ ko la san o san i b'a mɛn ko office Niger ka kɛra 1932 ko tubabu y'a fɔ tan de ko a kan ka Afrique occidentale balo a ma se ka Mali balo san 60 indépendance kɔ PDG fɛn fɛn bɛna a bɛ programme dɔ kɛ a bɛ défi dɔ kɛ ka kuma dɔ fɔ an tɛ foyi ye i tɛ taa bitigi foyi kɔnɔ k'a fɔ ko nin y'an ka office malo ye walima kelen nin y'an ka nin ye bon anw bɛ se ka politique kɛ mun ye
san i ka ko dɔ kɛ san 200 san 400 an ka kurukanfugaw kɛra yan mɔgɔw hakilina dɔ de ta san 200 san 600 an bolo kɔnɔ an bolo de yiriwali ye i ka fɛn dɔ kɛ hali an ka constitution a dilanna a tɛ tɛmɛ san joli ma 92 a b'a fɔ k'a ye falen yan parce que adamadenw ye baara kɛ ka bɛn n'u si hakɛ de ye jamana baara bɛɛ kɛra ye e bɛ traité la bi e bɛ sugu kɔnɔ i bɛ na i bɛ bazin premier feere deuxième i bɛ na ni sardine a date mana parce que i bolo i bɛ san 10 mun baara i bɛ san 20 mun baara diɲɛ dan y'o de ye or que i bɛ jurumu minnu kɛ o san 10 san 20 bɛ tila ka don i kɔ kɔnɔ parce que mɔgɔ kan ka baara kɛ i kɔ ni i ka siya ni n y'o fɛ n k'anw bɛ tɔn dɔ la komi n bɛ kuma fɛ ka na Orotari a sigira nin y'a san 100 ni a bɛ san 20 bɔ mɔgɔ minnu y'o kɛ olu tɛ balo la bilen mais a baara bɛ Orotari de polio kɛlɛ ka ban diɲɛ kɔnɔ o bon ne bolo politique ye construit i ka ko dɔ kɛ hali i salen kɔfɛ san 100 fɛn dɔw bɛ fɔ bi san 100 san 200 o ma k'anw ɲɛna o mais ka politique ko kɛ e bɛna fanga la bon o fana sɔrɔla système de fɛ parce que ne kɛra directeur ye peut-être kalo 6 de b'i bolo kalo 6 ni ma mun kɛ i bɛna bɔ yen bɛɛ jɔrɔlen bɛɛ bɛ boli la bɛɛ terepirisilen don jamana in problème y'o de ye ne tɛ se ka fɔ n bɛ fɛn fɔ politique mɔgɔw ma n tɛ se ka population an bɛɛ de nɔ don ne kɔni bɛ mun fɔ Mali kura ko la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana mun na kuma saba de bɛ adamadenw da ne filɛ sisan n bɛ fanga ɲini na n bɛ mun fɔ bi ne bɛ ka fanga ɲini u ka ne ta ka n ka ministre ye ministre la ma n bɛ mun fɔ ani ni bɔra ministre la n bɛ mun fɔ i bɛ maliyɛn ye o kuma saba si tɛ kelen ye fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ne kɔnɔ sisan yanni i ka k'a ye n ka k'a ye ni kɛra ye ani n'i bɔra ni kɛra ye ni fɛn fɛn jɛra ko fɛɛrɛ kɛ anw bɛ ministre dɔn u bɛ ministre la bi yanni ko ka ministre so 2 bɛ yen a ministre bɛ yen ministre so kelen yɛrɛ bɛ yen an yɛrɛ da b'a la n ko n bɛ fɛɛrɛ ka dugawu kɛ ka kɛ ministre a bɛ ministre la bi a bɛ kalo 4 bɔ u t'an ka téléphone ta bon i tɛ se k'u di jamana kɔnɔ mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ hakili kelen de don o dɔ ye Facebook dɔ WhatsApp dɔ caman ko Obama kɛlen président en 2008 k'a y'a ka mɔgɔ bɛɛ wele yɔrɔjɔsira ni chauffeur ni bɛɛ mɔgɔ 71 ko k'u bɛɛ lasigi ka kuma k'a fɔ bɛɛ kana den hakɛ min b'i bolo k'u bɛɛ ka situation dɔn ka mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ a bɛna kɛ Maliko de ye n'a nana ni papier mɔgɔ minnu ma voté a bɛna dɔn e ka dugu ye ni parti a b'aw gɛn ka bɔ baara la parce que o de bɛ Mali la yan n'e nana dɔrɔn e tɛ mɔgɔ ɲini mun ka ɲi dɛ mɔgɔ t'e fɛ i bolo i b'olu de bɔ a la bon mɔgɔ de t'i fɛ a ka ɲi o a bɛ ɲuman kɛ dɔ de y'a Facebook caman don n y'a kalan mais n content cogo min na a kɛra sababu ye chauffeur ni yɔrɔ a ye bɛɛ dɔn a ye bɛɛ ka famille a b'u tɔgɔ fɔ i den karisa Michel bɛ yan Si bɛ yan o de considération ye anw fɛ yan mɔgɔ bɛ ministre ɲini don min na a bɛ boli bɔgɔ la a bɛ taama ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra ministre n'i taara u b'a fɔ ko jɔn y'i bila ka na i tɛ don a fɛ yen i tɛ taa a ka soda la prévu caman bɛ ne bolo i tɛ don a ka soda la bon e ni mɔgɔ minnu bɛ n'a hakilina b'i la e ma fisa n'u bɛɛ ye i tɛ kolon n'u bɛɛ ye i b'a sɔrɔ olu ka hakilina yɛrɛ dɔw b'a la mun y'a to e ye fanga sɔrɔ dɔw yɛrɛ de bɛ taa dɔw ko fɔ k'u ka karisa don mais n'a nana a ɲɛ tana bɛ ko ye bon o jamana la yiriwali t'o la o parce que yɔrɔnin dɔn k'a laban o yɔrɔnin e a bɛ ko dɔ dɔn a bɛ se k'e ye ministre la parce que ministre bolo bɛɛ ye delikɛla de bɛɛ ye place ɲinina de dɔ bɛna don dɔ o bɛ mɔgɔ min ɲɛ e tɛ se k'o ɲɛ parce que e b'i ka bureau kɔnɔ e bɛ fɛn dɔ dɔn mais ale bɛna fɛn dɔ f'i ye o don o b'e nafa mais min mana kɛ ministre bɛ directeur o t'a fɛ ka mɔgɔw ye n'a bɔra tuma min na a bɛ sɔrɔ ka jalakili daminɛ o da tun ko mɔgɔ saba don a bɛ ka ɲini tuma min na a n'an bɛɛ don n'a nana a b'an bɛɛ gɛn ka bɔ a la ani kulukura ani minnu bɛ se ka ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que o fana ye kalanko de ye n'i nana i b'a sɔrɔ si e tɛ se nin na ni bon ni ko jɛyalen don o tɛ dogo o jamanajɔ tɛ koore ye o an bɛɛ bɛ se ka Mali président ye an bɛɛ bɛ se ka ministre ye an bɛɛ bɛ se ka directeur ye an ye cɛkɔrɔba dɔ ka interview mɛn k'ale tun ye secrétaire dactylo de ye Modibo Keyita y'a ta ka kɛ directeur de Air Mali ye an y'a interview lamɛn secrétaire dactylo yɔrɔ dactylo kɔni dɔgɔyama tɛ o waati kalan bɛ yen mais ni mun nana dɔrɔn o bolo tɔw ye zoro de o ni minnu bɛ se ka ko kɛ minnu bɛ se ka jɛ ka ko dɔ kɛ k'u nafa sinon jamana ko tɛ dɛ i bɛ jamana in ye n b'a fɔ tuma bɛɛ n ka débat la o don fɛnɛ débat di dimanche la Afrique u y'a fɔ i bɛ mɔgɔ de Mali la a ye ministre kɛ san 2 a ye ministre kɛ san 3 a tɛ se k'a f'i ye k'a ye fɛn kelen kɛ bi a bɛ se ka mun jira k'a y'o kɛ jamana ye ne tɛ mɛn o défi ministre ɲini dɛ minnu bɛ ministre kɔrɔ ye ka taa dugu kan ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ e ye ministre kɛ nin département na n b'a fɔ minnu sɛbɛnna ka d'u ma n'u ye discours kalan dɛ i sera ka mun kɛ hali u ka quartier ko tuma dɔ faveur bɛ dɔw ye k'u ka goudron da u b'o dɔrɔn da mais u sera ka mun kɛ bi ko olu yɛrɛ bɛ se ka profiter a la n ye siraba ko fɔ o ko mɔgɔw bɛ se ka fɛn min kɛ n'i ye siraba caman kun dilan i bɛ ministre équipement na don min na siraw tɛ jamana i tɛna taama o kan i t'o ye n m'a fɔ bɛɛ dɛ mais i b'o ministre sɔrɔ san 30 a maa dɔw bɛ yen minnu ye ministre kɛ u yɛrɛ dɔrɔn n'u ka du ye mun foyi ɲɛ jamana ye a ka ca de a ka ca u ma ɲɛ hali u ka kabilaw yɛrɛ ye ka kabila o tuma n y'a mɔgɔ ye tɛ ko ka mɔgɔ parce que u bɛ siran mɔgɔw ɲɛ de bolo bɛɛ bɛna t'u yɛrɛ da u kun sisan an ye baro kɛ yɔrɔ dɔ la ko Mali mɔgɔw waritigi ko 20% bɛ taa social la n ko oui 20% bɛ taa social la olu mɔgɔw bɛ yen dɛ
catégorie dɔw de catégorie dɔw bɛ yen u mana se degré dɔ la u ka 20% social u yɛrɛ faama damaw de n'u balima ministre dɔw bɛ misi san ka do de ma o den de ka kɔɲɔ na mais u balima fantanw tɛ hinɛ olu la ne bɛ fondation kɔnɔ n bɛ olu ta n bɛ dɛmɛ kulu caman de kɔnɔ la lutte contre le diabète ne y'o f'i ɲɛna il y a 12 ans ne bɛ na ne dɔgɔtɔrɔ minɛn caman d'u ma n bɛ taa ni dɔgɔkɛ banni tɛ minnu bolo n'i taara santé diabétique la furakɛli waati parti ɲɛmɔgɔw ka taa yen wallahi mɔgɔ dɔw bɛna u sen fɔ u b'u sigi sɔgɔma fo wula fɛ pour que ka banni sɔgɔ sɔrɔ k'u sen furakɛ je mets au défi ni se b'i ye bi taa centre diabétique la wulada in na sisan Banantu kɔrɔla in na diabète furakɛli wari jeli bɛ minnu na bi moto taxi na dɔw bɛna dɔw tɛ se ka yɛlɛ moto kan n bɛ don taxi de kɔnɔ ka na a passer n'a fɛnw il y a 10 ans ne b'o ko la n t'a fɔ n bɛ nin kɛ mais n bɛ minnu kɛ n b'olu dɔn ne bolo parti ɲɛmɔgɔ dɔw ka taa yen bi wulada fɛ don dɔw la u ka taa ɲinɛw kɛ setigiw ka t'olu kɛ an ka segu kɛra u bɛ dɛmɛ kɛ dɛ u bɛ nafa ɲa caman mais caman fana ka nafa ye magoko de o de to n'i ta kɛra magoko ye n'i bɔra la mɔgɔ fana b'u kɔ de la sinon dɔw bɛ yen ne bɛ mɔgɔ dɔn kɔrɔkɛ dɔn bɔra fɛ a tun bɛ poste dɔ la a bɔra la ani mɔgɔ minnu y'o fɔ mɔgɔ kelenw b'a nɔfɛ hali kunun taara bɔ a ka bureau la ala nana poste wɛrɛ nɔgɔya ye o bɛ dépend fana comportement mɔgɔw b'a fɔ ko comportement de ye si e ye directeur ye i bɛ jate n'i bɔra directeur la o jate bɛ da i kan mais e ye directeur ye an fɛn fɛn mana na an t'i ye n'i bɔra directeur la i t'an ye fo mɔgɔw ka kɛnɛ bɔ nin bɛɛ bɛ jamanajɔ kɔnɔ sinon u bɛ jamanajɔ kɛ explication minnu ye olu tɛ kow de don waleyaw a bɛ se ka mun kɛ ka jamana yiriwa sɛnɛ bɛ yiriwa cogo jumɛn kalan bɛ yiriwa cogo jumɛn hali ministère 5 bɛ se ka jamana dilan commerce bɛ kɛ cogo jumɛn an bɛ commerce la commerce tɛ école ko ye ne bɛ se ka kɛ ministre de commerce sanni feere bɛ nɔgɔya cogo jumɛn minɛn mana ta ka kɛ tan hali cherté de la vie filɛ nin a kuma ka ca ni a waleyaw ye kuma caman de bɛ fɔ parce que n'o fana wulila dɔrɔn dɔw de bɛ wuli dɔrɔn pour que ka mankan wuli parce que olu b'a fɛ u tɛ fanga fɛ ni cherté de vie fɔra ni gɛlɛyara jamanadenw su ka bila mais jamanadenw yɛrɛ ko su ka hali ni nana i tɛ se o a ye solution fɔ sɛnɛ ka yiriwa an fɛ yan n'an ko nɔnɔ b'an bɔ an tɛ taa nɔnɔmugu san joli bɛ don nɔnɔmugu la par an joli bɛ don blé la n'u y'an ka centre aménagé bi ka blé kɛ ne bɛ kuma dɔ fɔ gazi u bɛ wari min di subvention ye gazi la gɛlɛyara bi gazi gɛlɛyara bi n'i ye bosquets kɛ bosquet ye tubabukan de ye ka kɛnɛbaw kɛ hectare 100 hectare 200 ka yiri turu anw bɛ charbon ni lɔgɔ de dɔn an tɛ gazi dɔn u bɛ mun bɔ wari min bɛ taa subvention na gazi la parce que olu y'a affaire de ye quoi mɔgɔ t'olu ɲɛdɔn olu bɛ fɔ radio ni télé la e b'a wari ta yɔrɔ dɔn n'u y'o wari investir ka jeunes ka vacances fɛ ka taa yiri turu san 5 san 6 lɔgɔ ni charbon min n'an degelen b'o la o tɛ ban fɛ yan a b'an bɔ an bɛ forêt kɛ anw bɛ fɔ tɔnsigibaw la mais an tɛ lamɛn parce que anw ye kumatɔw ye ni kumatɔw b'a fɔ k'a bɛ taa an kɔni bɛ mun fɔ aw k'aw jija a ma nɔgɔn dɛ mais yɛlɛmali bɛ na ni ala sɔnna an ka dugawu bɛ nin transition ye o kɔni hali bi ko caman bɛ yen u ka mɔgɔw lamɛn u ka tiɲɛ fɔ n'u tɛ se mun na k'u fɔ ni mɔgɔw taara fɛ mɔgɔ mun mana taa kuma fɛ ka fɛn o fɛn k'an kɛtigɛ ka tiɲɛ ɲini parce que ni mɔgɔw taara mun ka d'u tulo la a b'o de fɔ o tɛ tiɲɛ foyi ye dɛ u yɛrɛ ka tiɲɛ nin ka dɔn walahi u bɛ sira mun kan ni tiɲɛ baara n'ala sɔnna ni fanga in b'u yɛrɛ sɔrɔ jamana b'a yɛrɛ sɔrɔ alhamdulillah hayibi alhaja Demba Dantuma ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ ka kuma yɔrɔnin dɔ kan an tun m'o don an ka thème kɔnɔ mais an ka jamana an ka du kɔnɔnaw na bi ni an ka jeunes diplômés ta n'u dɛsɛlen don baaraw la parce que y'a kɛ jamana in ko caman kɛra relation ko ye i ka kuma kɔnɔna na i ye min fɔ développement kan parce que hadamaden n'i taara k'i kɛ yɔrɔ dɔ ɲɛmaa ye i bɛ baara kɛ ni hakili ye i bɛ maaw lajɛ ne ni jɔn kan ka baara kɛ ka fɔ ninnu ye maa dɔ ye walima nin ye nin ye non a bɛ se ka kɛ i nana maakɔrɔ dɔw sɔrɔ yen olu bɛ se k'i ka affaire kɛ i yɛrɛ ka waati kɔnɔna na yanni i ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ maaw b'i ka jɛkulu kɔnɔ i dalen don maa minnu na ni courage b'u la n'u ye fɛn min minɛ ka baara min minɛ o baara u b'a kɛ ni seere u t'a ni foyi jɛ parce que jamana baara ani foyi man ka jɛ ni kulon waati bɛ yen kulon kɛ mais ni jamana baara bɛ yen i ɲɛsin jamana baara ma hali ni ma fɛn sɔrɔ a la kunun maakɔrɔw ma kɛ anw ɲɛna mais aw b'o dɔn olu tun bɛ baara kɛ u tɛ fɛn ɲini mais u bɛ tɔgɔ duman de fɛ sini ma sini a ka fɔ karisa k'a to nin yɔrɔ in na a ye nin baara in kɛ a ye nin kɛwale in kɛ a ma maa janfa i da t'o janfa yɔrɔ la
jamana in bɛ ka taa janfaw de kan parce que kɔ bɛ mɔ kan min kan jɛgɛ tɛ tila o kan kan o de ka ca bon an ka kalanko ta fan y'i da tun yɔrɔnin na o de kama n donna o yɔrɔ la e bɛ i jurumu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i den ta k'a don kalanyɔrɔ ɲumanw na a ka se ka na jamana nafa ni a y'a k'a yɛrɛ nafa n'a ye o ye k'i den ka avenir dɔ de préparer maa n'i ye jiri turu o jiri in m'a turu maa i y'a turu i yɛrɛ de wa jiri in turu maa o maa mana sigi a suma kɔrɔ i bɛ baraji dɔ sɔrɔ a la donc n'i ye den dilan k'a ɲɛ k'a don kalan ɲuman na i y'a don kalan min na i bɛ baraji dɔ sɔrɔ o la ale yɛrɛ bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la nafa mun n'a bɛ bɔ nɔgɔ la ni ka e fana sigi o suma kɔrɔ donc mais bibi na ni an ka jeune diplômés ta minnu tɛ baara la o de ka ca e ma dɔ ye diplômé don a taara kalan kɛ jamanajanw kan mais bi a bɛ Orange Money de la gidɔrɔndaw la mais a ma ba yɛrɛ la k'a fɔ nin diplôme de bɛ n bolo mais u bɛ minnu bɛ ministère la dɔɔni min b'a la a tɛ olu la mais ni relation t'i la i ka maa tɛ ɲɛfɛ i tɛ jate i bɛ taa n'i ka demande ye i ka stage ni fɛnw u bɛ taa k'u dan ye k'a bila kɛrɛfɛ a tɛ lajɛ bilen kun jumɛn kama nin bɛɛ ye jamanaden ka kununbaliya de ye parce que n ye mun fɔ ni mɔgɔw kununa éducation civique mana bonya bɛɛ b'a dɔn ka kɛ ministre ye jamanaden de ye directeur ye jamanaden de ye n'i y'a ye k'u tilala k'a fɔ n'i nana cousin de bɛ don na anw sɔnna de ni jamanadenw ma sɔn a tɛ kɛ o parce que a diyara bɛɛ de ye bɛɛ de bɛ profiter n'i bɛ profiter la don min tɛ kuma o fana de an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni min bɛ profiter mun na don min tɛ kuma n'o de tigɛr'o la o bɛ kuma fo an ka dɔn k'a fɔ an ka tiɲɛ kɛ tiɲɛ bɛɛ bɛ gosi bere kelen na bon n bɛ mun fɔ i ye mun fɔ kalanko sira fɛ an bɛɛ ye école kɛ ka se degré dɔ la mais an si ma fonctionnaire kɛ an bɛ fɛ jamanadenw denmisɛnninw ka kisɛya anw ka yɔrɔ la muso dɔ de bɛ ka paseli kɛ sisan ka fini pase a ma paranti sɔrɔ a bɛ kalo wɔɔrɔ bɔ n b'a suit ka fini pase a dɔgɔnin dɔ de tun b'a kɛ o bɔra mɔgɔw tɛ sɔn baara dɔw de ma sinon n'i tilala kalan na ni baara ma sɔrɔ fɛn min bɛ se ka kɛ ka du balo i bɛ se k'o kɛ o i bɛ t'o la i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ fɛn bɛɛ fana ye garisɛgɛ de mais i filɛ ka tilani ko minnu kɛ ninnu dilanna bon nin faveur ninnu b'an ka jamana kɔnɔ a mɛnna mais politique ko de nana tɔ fɛ n'i ye parti dɔ dɛmɛ o b'a lase ka na n'i ye cousin i muso ka mɔgɔ fɛn caman mɔgɔw ye occasion profiter hali mɔgɔw ye furu kɛ o de kama pour que n ka place sɔrɔ n ka kɛ directeur ye i bɛ dɔ ka fɛn bon mɔgɔw ye bɛɛ ye parce que i b'a fɛ ka favoriser de ni o nana adamadenw ka kilan na jamanadenw nan'o de kɛ fo ani taara baara la n'i ye ɲininkali kɛ ko k'e ka mɔgɔ don wa parce que n'i ka mɔgɔ tɛ mankan ye or que baara dɔ ye service public de ye mais o ye anw fana ka ko dɔ ma ni ne taara service da la ne kɔni ma taa service da la ne bɛ don fo n'a fɔra k'a tigi tɛ yen ne b'a f'u ye a tigi bɛ an kama ne taara baara dɔ la n tɛ mankan kɔni kɛ mais j'insiste ne delila ka taa ministre Wage fɛ yen n tɛmɛtɔ an ka conseil malien de patronat salon parce que a élection kɛra mankan tun bɛna bila a la k'ale de ye ministre de réconciliation ye yɛrɛ fɔ tɛ courage de don n taara secrétaire ko ministre bɔlen don k'a tɛ mɔgɔ de sɔn ko ne y'a b'a dɔn ko ne t'a dɔn kɔrɔlenw b'an cɛ waraninw t'an cɛ ko hali n'an nana an b'o la dɔrɔn k'a bɛ na sɔrɔsiw caman nana u nana don n sigi ko e ye jɔn ye n tɔgɔ fɔ ko mais ko mɔgɔ fila kan ka na ko ministre kɔrɔ ye n ko n bɛ n sigi n'olu kɔni bɛ na n b'a kɔnɔ fo n'a bɛ n ko de sɔn ko n ka n sigi ala ka dɔnna dɔrɔn secrétaire nana ko Koyita ko na n donna a ka bureau kɔnɔ ministre Wage a bɛ ministre la bi n bon ne nana ko dɔ bɛ sen na i tɛ juge ye i tɛ patronat kɔnɔ mais fɛn dɔ bɛ yen komi réconciliation bɛ yen jamana fan bɛɛ kɛlɛ bɛ yen an ka du kɔnɔnaw la an bɛnnen tɛ tɔn tɔn an bɛnnen tɛ an k'an jija e k'i jija k'i da don nin na ne ye courage ta yɛrɛ fɔ tɛ a don kɔni ni n kun ma n jija mun tɛ don i tun tɛ don bon dɔw b'a fɔ parce que kalannen don n ka muɲu ne b'a fɛ jamana ko ka ko de ye jamanaden an ka dɔn ko jamana ko ye an ka ko de ye ne m'a fɔ bɛɛ ka taa don ministre kan dɛ mais e bɛ mɔgɔ dɔ dɔn sɔgɔmada in na radio fila bɛɛ ɲininka ko mankan dɔ bɛ fɛn dɔ kɔnɔ i ka chauffeur kɛ i ka mécanicien mɔgɔ min ka mobili bɛ dilan i fɛ yen bɛɛ mago bɛ mɔgɔ dɔ la o tu as un gardien i ka mobili bɛ tiɲɛ o kana lajɛ k'e dulokibatigi ye k'e vɛsitigi ye n'a ye kibaruya dɔ mɛn ah si patron ne ye nin mɛn dɛ mɔgɔw ka courage de ta ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔw tɛ jinɛw ye adamadenw de dɔgɔyama tɛ anw kɔni bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn an t'a fɔ k'an ka ko bɛ tiɲɛ dɛ n'an y'a dɔn hakilina dɔ b'an fɛ k'i fan fɛ n'an sera k'an ma don an b'a f'i ye n'i ma sɔn an ma don an bɛ to yen conseil ɲuman ka sɔrɔ i la an y'o exemple ta mɔgɔw bɛ yen salon kalanko gɛlɛyara ministre de l'éducation bɛ yen ne ka jeune dɔ bɛ yen a y'a fɔ ne ko Koyita ko ni anw tɛ se ka correction kɛ parce que an ma kalan
Mais moi, je peux avoir plus de 300 personnes, donc on a alentour, pour que ni mettre ta correction et surveillance là. Surveillance, comme on l'a dit, on a changé. Oui, oui. Moi, je suis sur le fond, donner mon ministre sur le chef de cabinet. Moi, je suis jamana ko la tenez de la décision ta. Mais il y a examen au Karakanya, ministre de Kalundano Bonana Tekmo. On t'a sur le téléphone parce qu'il y a un choix qui est salon taille. Il y a le fait malien savadi, yana kana fangala, anabe fangala ni fanga bana. Sono ni kelinte et kelinte jamana dombe, mais où molia, tout le monde ou bien coque ou décès. Sono les gens de bonne cité. Ambe tout le monde ne foya, ni jamana dia ke barani qui est trop de faux. Oui. Ambe malki kurubal foya, ambe mo chaman foya munu ye posu ke en jamana ina. Nous trop fora ka boyan soro. Oui. Peut-être au don on m'a fait sur au bar qu'on me boba na fola. Malgré ministre de la justice yake ambado anaka boyan. Don tara ka so amame ngomita ako aka okipele no ngumuna ka akoroke do muso bolino ma fo plateau kandi. Cabinet on fait un ministre. Lui Valérie wallahi ma phobie. Et ngom monsieur le ministre mo famille la ko no kale ka barawi. Ambe kuma do fo pour que mgo kado ko ministre ate mgo bo ika dambe ni ka jamana de yala amane blaka fole parce que i korke muso mana bo wi dogoni muso ika ngata mais bi mgo be ke directeur ye o bulo ale ka boma ba fobi abe mgo de ci ayre da akoko kalaban kabut kalibina ta korke balma do muso ka kuma de la dunya fotlo mo la ngo monsieur ta do ci ko no kale de bita bo abita mun fe ko abita sugudi la fana sera ka soda bale wele abugu de kono doni ni na ko mo ka ateka kono ateka fa be bo wat parce que no ale wula pranga be bolgata ambo exemple ta kuma kono pour que ka directeur asimier président bi oui choroba be babbe balmo be olu ta président bara bola mais masaya ko bi bon on fait mo ye famaya ni ka du di plan nous kera famaya dro terikoro jengon koro u kan ga famu ga sote kono yulu tuye odi gelabi suni mana ke fonfe tangon tigi bulu tuma do ka kodoke mais ite boy ka malien la ite boy ka sia la ite boy duba kono de yeniye mo yu ko tambe unu ka fon chama de tuye parce que bulu oni u ka fanga mbe tita suno fanga ni fembe beta ça c'est vrai imana ke fanga ye dine mu ye bo appliquer la imana ke fanga culture mu bila ye bonzo mu ye bo appliquer la ori bi bonya ko sena sogol ma funu bo be mado voilà ne kon be mu beyado hali an dafe jamano bibina ulu donen do adonena kela so ka sanga ba defini ma ntara sera banro ma même mu fo journaliste ataka na kany ngali donen afuna débat organisé afuna ka kuma ka kinna fo ala sonama kuma be jamana janda kuma be jamana ci kuma be jamana jo on kon be mu fo jamana dium asorasi ali soro mo bna placer tout ko ka correctement si wallahi ni ko ka correctement ali sini jamana ba resoro jamana kele be ku te ka tien kan sinon kele be ne soro su be dola mais marfa don te kele ga joy mola o tamani kele ni do faka du gulu minula do ko du minula sambe woro ba kono ko tamani kana ba dona be vengeance la kele ko cha ni olu tora anni munu temena no be mo fo no lu ko tora ka bo jamana ko ala ka hine bina mo tenu ni be ku damakasi o di ba ka tonte ka sika lafia jamana nyimo jamana dine nyimo jamana mobe e jamana kulu laje nte kulu to fo sans fla dro kulu be ci abe classe ça va nani e am tarot me kulu be kedi abe fara ngon kan pour que bi parti que me fa pour que bi association ba fla ni ko be jamana ngono association no be ni ka du dro am tan siki ka kuma pourquoi parce que ni mu fi nata ani janfa ne nata e ba fo fedi kan soro no manya machina mangani ne bon nata ni janfa abo ke temuye ka nyin ngalike mola mo be mun ko do mawcho bna dife mali problème fe ni fla nata ani janfa ni bo jamana ko dongo do ni ala sona ambe ba yana soro alhaj aibi ambe contenu anka nyingalu yi anya ye ka fo embargo tumbe anga jamana inga anya fanga jamukan temenuna ga anya ye ka famali ka bo chukumina ani ka hakilna ambe fe ka nyingali do tenguila embargo ka kada ka maube ka fo bololo ni kare kono ni radio ni feuna ka jira ka fo ko embargo tumbe mali kan watimi wa soro fembele jele kanu
ko nka embargo wulili min kɛra k'a kɛra sababu ye ka attaquew caya ka fɛnw bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sukaro wo essence wo tulu wo fɛn bɛɛ lajɛlen gɛlɛya hali fɛn minnu yɛrɛ ga bɛ sɛnɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan o y'a bɛɛ gɛlɛya fɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan n'o bɛ se ka faamu nka kun jumɛn na an ka supɔmuw an ka ngɔyɔw an ka kuw an ka forontobaniw nin bɛɛ gɛlɛyara k'a fɛn bɛɛ prix monter donc ko embargo wulili a ye nafa jumɛn ɲa maliyɛnw ye n'i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o kan embargo ye CEDEAO jamana 16 ani UMOA Amadu jamana 8 olu de ye gɛrɛnta dɔ sigi Mali kan jamana 8 o gɛrɛnta in kun ye mun ye dumunifɛnw kun t'a la essence kun t'a la fura kun t'a la embargo in kunna mɔgɔw fɛ mun na ko ni bɛ balo jigi de la jamanadenw dalen bɛ sɔrɔsi ninnu na a simina ka gouvernement o de kama hali n'i y'a fɔ ko an tun tɛ dumuni kɛ mɔgɔw tun bɛ sɔn o de kɛrifaya tun bɛ mɔgɔ la an dusukun dimi donna an na le 9 janvier a fɔra embargo bɛ kɛ ko embargo bɛ kɛ ko pour que ka Mali ka an ka révolution de kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɔ yen pour que faransi ka sogo sɔrɔ an na embargo ye économie tɛ dɛ adamaden ka endurance a n'a ka cɛya Mali y'a ka cɛya de yira k'a fɔ n'an bɛ mun na an b'a la an bɛ fanga kɔ an t'a dabila hali ni dumuni tun tɛ sɔrɔ ka dun mɔgɔw tun bɛ sa kungo feere ka fɔ an ka segin embargo parce que embargo in problème tun ye k'an ka nin fɔ an ka élection bɛ kɛ nin na pour que toujours faransi bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ an ka ko kɔnɔ cogo min na o plan anw t'olu bɛɛ ɲɛdɔn mais aw journalistes b'a ɲɛdɔn o la to fɛn gɛlɛya mɔgɔ si tun tɛ gɛlɛya fɔ parce que mɔgɔw kun danaya o la to danaya jɔyɔrɔba bɛ ko la dɛ ni dalen bɛ mɔgɔ la n'a ye fɛn f'i ye an bɛ kuma denmisɛnnin ma i fa ye fɛn fɛn fɔ i bɛ dalen b'a la o tuma o danaya min bɛ fanga ni jamanadenw cɛ o de y'a to embargo kunna mɔgɔw fɛ maintenant embargo wulila diɲɛ gɛlɛya de bɛ yen an b'a fɔ an ka émission na tuma diɲɛ gɛlɛya ye mun ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in o ka jugu ni embargo ye sinon embargo banni a nɔ yera parce que embargo la dumunifɛnw gɛlɛyaba mais wariko tun ka gɛlɛn projet caman bɛ yen olu tun ka financement jɔra chômage jɔra maintenant jamana kɔnɔ balo gɛlɛyara ka fɛnw gɛlɛya wari fana tun tɛ yen embargo wagati mais sisan ne tɛ banque la n tɛ projet kɔnɔ mais n kɔni b'a dɔn embargo banni wariw bɛ ka don hali kunnasini conseil des ministres kɛra sɔrɔ u y'a fɔ ko Mali kan ka nin fɛ Mali kan ka nin fɛ parce que o fila tun bɛ yen mais sisan embargo banni lafiya dɔ nana dɛ mais sukaro ni fɛnw gɛlɛyali ninnu ko lafiya mun nana i n'a fɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bon d'abord n y'a f'i ye cogo min na Mali ka wari caman kun bloquera projet caman kun bɛ yan banque mondiale ni fɛn ani minnu bɛ baara kɛ olu financement kun jɔra mɔgɔw commencé ka taa chômage la embargo bannen olu banna o wariw financement bɛ ka kɛ o projet travaux bɛ ka daminɛ mais fɛn gɛlɛya in n y'o de f'i ye o kun tɛ embargo dɔrɔn ye fɛn gɛlɛya in ye la cherté diɲɛlatigɛ gɛlɛya mun kɛra ni kɛlɛ bɛ Ukraine ni Russie cɛ bon fanga fana bɛ k'i seko kɛ parce que u bɛ hali sisan ministre u bɛ conseil de prix la ministre du commerce et industrie mais ne b'a fɔ depuis a bɛ kalo 3 bɔ ni faama dɔ delila ka sigi n ko embargo mana ban a bɛ kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni plateau ninnu télévision minnu bɛ Mali la an ka kɛ hali 40 ye État ka mɔgɔw bila ka taa bɛɛ la mɔgɔ min bɛ taa ka taa blé san a bɛ taa san fo dugu min na a b'a san joli bi a bilala joli la communication de bɛ adamadenw lafiya bon i ye mun fɔ supɔmu ni tamatiw la o y'an ka jamana yɛrɛ cogoya de ye an delila k'a fɔ projet la an k'u ka chambre froide belebelew jɔ parce que anw ka fɛnw n'a bɔra a bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ lemurukumuni il y a 3 semaines ne bɛ ka tɛmɛ Sogonikura la lemurukumuni bɔnnen bɛ de foyi t'a tɛ foyi o tuma o yɔrɔ journalistes fana k'aw jija n y'o de f'i ye n ko développement tɛ programme ba ye k'a bɛɛ sɛbɛn ni dɔw nana ministériya kunna jamana in kɔnɔ n'a sɔrɔ kun kelen bɛ ka embargo baw fɛn baw jɔ bi magasin baw jɔ bi ko pomme de terre bɛ se ka pomme de terre 10 bɛ suga kɔnɔ anw t'o tɔgɔ fɔ bi o ye tiɲɛ ye o wariw olu man ca o wariw peut-être mobili 4 projet mana kɛ yɛrɛ u bɛ mobili 4 mobili 5 min san o bɛ se ka dɔw jɔ une chambre froide espace la ne kɔni bɛ frigo ninnu ni fɛn minnu bɛ don a la kɛnɛ ka kɛ gouvernement ka kɛnɛ de ye confort bɛrɛ t'a la o kɛnɛbaw de don o tuma n'o chambre froide baw tun b'an bolo il y a 10 ans 15 ans pomme de terre tun tɛ yɛlɛ supɔmu tun tɛ yɛlɛ tomati tun tɛ yɛlɛ ne bɛ se ka mun fɔ kuma la gɛlɛya bɛ bi a ka gɛlɛn mɔgɔw kana fɔ ko gɛlɛya profiter k'u bɛ mankan wuli gɛlɛya ye ala ka latigɛw souvent mais gɛlɛya fana ye adamadenw ka cɛsiri wagati de ye komi an ye san 60 kɛ fɛn dɔw ma sɔrɔ pour ka bi ka à partir d'aujourd'hui an t'a jateminɛ komi bi sɔrɔsiw wulilen bɛ ka bɔ marifaw ɲini u bɛ ka fɛnw ɲini k'a yira san 10 nin ko foyi tɛ gɛlɛya Mali la ne bolo o de programme kan ka kɛ c'est vrai san 10 nin ko an ka malo b'an bɔ ni mun tɛ se k'o programme kɛ o kana bila office territorial la san 10 nin ko insécurité an b'a kɛlɛ bi marifa minnu nana bi ani hélicoptère u ka taa bila dire san wɛrɛ samiya la ka dire sɔnni 2000 hectares ka jeunes bɔ yan
e ni mun te barla begata an ta bleke an be blé fili sur région na ni kon bulu c'est vrai mo be kuma akacha proposition mancha ni ka proposition ka sene du dala ni ministre de l'agriculture mun be na dire ka kuma kan akilla do dama jamana Sénégal ko la mais il faut que fene je sais que be barala jamana fanga be barala mais jamana dum fene ka aklu fo ka proposition ke angana beken ni angana beken do amay angana beken fo karsaka boy de solution ko do da anga felo fo mun bi se ka ke an yere fene bi se ka mun ka am ke d'accord an yere ni do ko na projet do la antunu fo la tout kan am se ka li Sénégal na ko chomna an nga yoro ko do an duguna mala no ka ponuski ka tamatunu mu fonke bi ko mo be tamun ke tleban barula isigili bi ka soda la ali tamatini ke ire ka dukena malani na ubi aka so dali espace ni do e jeune bi wuli ka bo temi na ora 30 minutes ni jiko ga gele rom na jiko ga no ko baroke bi fu be ke soldat e mu jamana be kele de kono ma chesirling jamana be kele kono kele be bani mu chesiri mo mun mi kan kele jamana dum ka chawla doro kono bula mini kele ke dum jete mine marafa be mun bulo nombre ni mali comme quartier kelen jama be se ka tia nuyi muna ulu ba to ante sunugo fangu ni ngali gelen muna me kele na ni tu dalo koni parce que nte fanga kono mais akacha tu nu ka tia kuma an marafa bulo ba memino mancha ma ayre kan sinu kele la an sinu kele la ni kibarai ama fuko indicateur ya on jaw kalawi an projet do ke an depuis kele madamine ka fo ditayan be yoro be te frila ni skarti frila transporteur sotrama bolla ku impliqué jamana kola un projet bambulo ali bi il y a plus de 10 ans ku be considérer il sotrama pranti bebi ka jira do akana ka fo ka considérer yo fo kuma kono ka considération e barka bala kana ka jatira kono ni be du kono ni jatira ni dudew mi jati ibi denke anya projet ke ama mo soro wati do la projet do things anulu madu na nyona ka fo pranti mo ba kunin kara ali sa kara ko pranti de sara ni pranti blabi abe pranti ala ka logi dama ka tosebe kalo cloud le keme flambe dama ka fa ala me keme bla amula ay fa ka isi ka formation do ke dron akado kali jatelo jamana diala e bay prantia avec bara valeur may avec abi jo jamana kula mo mana tani ka ba farafila ba fa ke mana kono mo mana skati moblu afu kana ke mais mo ni mo toy ka fu in ko mo tala lite mo jamana kula ale fene bulo ale te mo ale fene to mo mo apolike mo jamana mo be se ga récupérer mun be kelela o se ka récupérer ko mar fabla kuma de bake d'accord falite a ban kuma de bake jamana denga considération o de be jamana tanye sans fait mo sani duguma moy duguma be jamana din mo mi be se ka dala nali ka daile soufeni nana et république ka daile ko considérer anga ke ka kana ke bassin be mun bulo be viviti be mun bulo be e directeur ke e ka dutu le mena mo tenna na yi ngon jate ni ala sona ala ka deme bina kano bina ami jamana bondi akono damboro la nga question là-bas oye mali jeunesse nga jeunesse konna hakila de gundo fana bi ibena se ka conseil jumandi mali jeunesse ma aywa bon avec jeunesse ma yana nga so mo be kuma do fo oye yera fo kuma do parce que pour mo bu yera de fo pour ko kata de oui c'est vrai ne ba yera ka fo jamana ko te ministre ni directeur yaye il y a 20 ans nous dans l'association de l'Amérique l'association d'éducation continue des adultes avec kalango de kuna ni mun kam ta réunion avec sien tambo Amérique état ou la mitansi moi comme on veut savoir anglais là donc mon be derrière ta dombe ka fo mais o kara ni sababu do soro mbisi ka ta docteur maintenant conteneur dirani maya ka di docteur so baka to mala ni madili ka na ga tableau be chaise ka duma ne te politique là ma ga député ma ga mairie en commune de quartier kono kini mairie kono akli mana mo mi ni ngam mo be bon mo ko ka fenge ka dugu salamaya o fo saragati ku kan ku mi ka ku ka ira mo la mo ko copier ko fene kan mo do ba kede sien keme ka mo docteur sojo ni docteur sojo ne gara sawi ka docteur sojo mo so be diga kono village de la Segentambu ko be kati ko fe Allah akbar americain do wi triya sira la ka wordo di ne re am saka dafa o kera 2013 ya 9 ans de cela mo pour que ka ira ambe tam nga keleni non juani mangana bebse muna si ebse muna ani nyama mi siga dala o be dala je chumna ko fe be ka doke anyu mu ko do de anyu ko keme be waso te occasion sur kana plateau quand même amen fo pour que peut-être do be dimangono ko yira do yira te mais waso ko fana do kayira ka fo ni kulu jongon keme be mo be ka barake abe daga yere wala kuma ana daga le no kuma dina amo fo ça veut dire ambe mu fo ma kunti la jeunesse peut-être ulu be diga on fana na parce que bien on fana mana miri
ka fɔ ni mɔgɔ nana Mali la ko yɔrɔ visite tɛ k'ala an ka zoo ko warabaw ni fɛnw t'o kɔnɔ an fana bɛ maloya an mɔgɔkɔrɔbaw an bɛ maloya ni mɔgɔ nana bi ten kɔnɔ ka bɔ Uranda bi ka bɔ Abidjan k'i bɛ taa yala n'a yɔrɔ jumɛn ne bɔra Abidjan Salon plateau ni fɛn an taara yala o yɔrɔ tɛ yan an yɛrɛ bɔra tournew na sisan fan caman fɛ tabarikala olu dɔw k'a fɔ sa k'u bɛ na an fɛ Mali la n'u nana yan u ka jigin hôtel dɔw la ko bon vraiment an bɛ fɛ ka taa jamana visiter aw ka centre ville bɛ min centre ville tɛ o suguba kɔnɔ n'o de fɔ n ko centre ville ne bɛ suguba kɔnɔ suguba ye kabako de ye kabako komi n y'a fɔ cogo min n deli ka Algérie dɔ sigi dɔrɔn maintenant an bɛ mun fɔ o y'an mɔgɔkɔrɔbaw ye o fɔtu b'an na denmisɛnninw fana ɲini kojugu ani k'a sɔrɔ teliya ani sisan o fana ko b'u kunna k'a fɔ foyi tɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔ ne ye exemple dɔw ta n taara réunion na pendant 10 ans de 10e année bɛ dafa kuma na o y'a dɔn ko n bɛ sérieux la don dɔ a réunion kɛyɔrɔ la il y avait 400 personnes les Américains 400 professeurs de grandes universités américaines Allahu akbar u ko k'u bɛna diplôme di dɔ ma ko jɔn u ye ne de tɔgɔ fɔ a don ko mɔgɔ min bɛ anglais mɛn a bɛ français mɛn bamanankan fɛ ko mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ kan saba fɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa réunion na américain bɛɛ bɛ anglais de mɛn ani espagnol mais mɔgɔ tɛ min bɛ kan saba fɔ bon ne kɔni hali n'a kɛra foli ye anglais la n bɛ se k'o fɔ pour que ka n valoriser o don u y'o diplôme di ne de ma sur 400 personnes sur 400 ko diplôme ne tɛ anglais bɛnɛ mɛn o mais n kɔni bɛ bamanankan ni tubabukan mɛn mais pour que ka n valoriser ka nali courage don ne la ne bɛ san 10 bɔ ne bɛ ka administration éducation agriculture k'a fɔ Mali gouvernement ka nin valoriser an ka taa ɲɔgɔn fɛ mun bɛ anglais mɛn u ka nin partenariat ɲini ka Mali la yiriwa n'a ye ne tɛ dɛ ne ma mɔgɔ sɔrɔ Mali la mission dɔw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ nafa t'o la yɛrɛ ni mission ye an delila ka partenaire sɔrɔ komi na CMDT la pour la culture du coton irrigué an taara CMDT directeur fɛ a don Baba Berté ka na n'ale lettre na fɛnw ye kabini an bɛ taa f'a b'an na don fo an tɛ don a ka bureau kɔnɔ an b'o fɔ bi parce que pour que ka Mali faamaya bɛɛ sɔrɔ bi ni mɔgɔ b'a la i b'a ye parce que directeur tɛ an tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ an tɛ mɔgɔ nɛni an tɛ nkalon da mɔgɔ la an bɛ mun ɲini dɔrɔn jamanadenw k'u dusukun faga dusukun fagali tɛ k'i ka kɛ fugari ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka don i bɛ dugukolontigi dɔ ye i ka gardien dɔ sigilen b'i ka da la i bɛ bana don dɔ i bɛ muso ka bana i b'a fɔ a ye don dɔ a bɛ na ni farafinfura dɔ ye i muso bɛ kɛnɛya ne b'a fɛ ka mun fɔ tout le monde est valeureux tout le monde est valeureux américain mɔgɔ 400 ni médaille di ne ma ko ne bɛ anglais ni français ni bamanankan fɔ ne tɛ anglais mɛn o mais hali n'a kɛra foli min b'o kɛ parce que olu bɛɛ bɛ anglais dɔrɔn de mɛn u ye valeur dɔ de donna mais yan valeur ye wari ani ka cɛsiri wari ni karatu i bɛ mɔgɔ de ye a bɛ namara la bɛɛ b'a dɔn ko namara don mais valeur b'a la ça c'est vrai Bathily yɛrɛ delila ka débat dɔ kɛ ka tɔgɔ dɔ fɔ dugukolo fɛla minnu bɛ namaraw kɛ jamanadenw minnu ye bandibaw ye n'u bɛ suɲɛni na mɔgɔ wɛrɛ k'olu bɛ suɲɛni la olu de bɛ considérer valeur bɛ olu de olu de jatelen don siran kelen don olu de ye olu de bɛ bonya voilà an delila ka taa ministre Sadio Gassama fɛ ministre de sécurité an ka Sinago dɛmɛ na an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen Abdelaziz Mariko dɔ a y'a fɔ a ko fɔlɔ an denmisɛnninma ni nson minɛna an ka quartier kɔnɔ anw t'u ye bilen b'a fɔ ko taara Kidali mais sisan denmisɛnnin minnu bɛ bandiya la olu de ye mobili boli de bolo olu de ye so kilomɛtiri du kɔnɔnaw la olu de ye faamaw ye bi a dɔn a y'a fɔ hakili t'a dati la ne bɛ se ka appel mun lancer Alaji o don ko balani dɔ kɛra anw ka sigida kɔnɔna na kamalen dɔ bɔra o balani kɛnɛ kan a ko k'ale ye moto zone de ko semaine tɛmɛnen k'ale ye moto 8 de suɲɛ ko wa ko Jijɛ ma k'a ye promesse ta o ye ko sini sufɛ k'a bɛ moto 2 suɲɛ ka kelen d'o ma balani kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna e bɛ se ka nin faamu cogo di denmisɛnnin fitinin a ye nin de fɔ han tiɲɛ don wa et puis a tun bɛ min fana ka balani kɛnɛ kan porteur d'uniforme dɔ de den o passera a ye je sais pas défaut sɔrɔ o de balani fɛ o résultat bolo o ye balani fɔ ye o balani kɛnɛ kan kamalennin nan'i jɔ ka nin kuma fɔ a ko Jijɛ ma ko bon ko semaine tɛmɛnen n ye moto 8 de suɲɛ sini sufɛ n bɛ moto 2 suɲɛ n bɛ kelen d'i ma n y'a layidu ta ye bɛɛ b'a dɔn fana zone don ayiwa bon ne ye min fɔ tɛgɛrɛ fɔra ye kɛnɛ kan voilà n ye mun fɔ n k'an bɛ sunɔgɔ la parce que i b'a sɔrɔ a taali nin mɔgɔw b'a dɔn ko mun fɔra o de b'a jira k'a fɔ n'a fɔra a bɛ digi mɔgɔ la mais jamanaden sunɔgɔlen don bon i ka kuma i nana ni kuma dɔ moto ko in anw sen b'a la mɔgɔ minnu y'a to Jakarta kana Bamakɔ yan moto seteni ni kamiko de tun bɛ yen a bɛ feere 70,000 i ma si la Yamasan tun ye 1,440,000 ye an jɛɲɔgɔn dɔ de bɛ Sine o ye ne dɔgɔnin contacté voilà an ni 50 Yama ninnu k'a fɔ ko Sinow b'a fɛ ka moto dilan u y'a daminɛ ni Yama de o nana o ma marché kosɛbɛ ka Jakarta dilan an bɛ don a la don min kama an y'a dabɔ ka jamana dɛmɛ et puis an y'a ye Sinow ka an ma don olu la ka fisa ni européen ka production parce que olu ka fɛn bɛ ka gɛlɛn seteni 70,000 an nana ni Jakarta ye mais a don minnu b'a jɛ la ka na n'a ye dɔɔni dɔɔni an hakili tun ye de jamanaden ka lafiya bon o y'an jɔyɔrɔ ye mais a nana bi suɲɛni
jɔn kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la État surtout an delila ka proposition kɛ pour que mototion t'a feere o bɛ taa di yɔrɔ dɔ de la ka feere an proposition kolo la an t'an da don olu la débat la an b'a yɛrɛ jamana jɔ u ka bɛɛ jate n'i ye police directeur ye i mago bɛɛ lɔgɔcila dɔ la i bɛ se k'a ɲininka indicateur tɛ a bɛ se ka client dɔ d'i ma n'i ye ministre du commerce ye i mago bɛ kɔrɔbɔrɔ boutique na i ka taa ɲininka a bɛ ara dɔ fiyɛ don dɔ a b'i dɛmɛ ka ministère la n'i ye ministre des affaires étrangères ye an ka jamanadenw sigilen bɛ kɔfɛ i ye kalan kɛ cogo cogo mɔgɔ min san 20 kɛ jamana kɔfɛ mɔgɔ min san 30 kɛ o bɛ ko dɔ dɔn i t'o dɔn n'u taara kana bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye an ka bɔ télé la i ma don dɔw la i ka ɲininkali kɛ il faut jamana in fanga bɛ kɛ de ka yirido don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mun kɛra jamana in karamɔgɔba ye i ɲɛ tɛ da o kan n'i taara ko karamɔgɔ k'a bɛ sunɔgɔ la n'i taara ni fɛn fɛn kɛra kun dɔ ye jamana in kɔnɔ o tɛ jamanaden dugumata olu t'o ye bilen bon dugumata dun de bɛ mun dɔn e t'o dɔn o jamana bɛ taa cogo jumɛn na a ka gɛlɛn i mana kɛ ala ka télé directeur n'i nana ja pour que k'a ye i bɛ taa ko damadɔ kɛ dɛ je suppose maintenant peut-être ale ye fila ye ale ta ni mɔgɔ tɔ ta tɛ kelen peut-être ale bɛ bɛɛ de sɔn mais dɔw bɛ yen n'olu kɔni kɛra ko fɛn dɔ dar'u kan dɔrɔn ko nin tɔgɔ ka bureau dɔ d'olu ma olu ɲɛ tana de ye ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ɲɛ tana o ye voilà o tuma aw b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan parce que a bɛ taa interview la yɔrɔ dɔ la an b'a dɔn u bɛ mun k'aw la an bɛ dugawu kɛ jamanaden mais mun ye jeunesse ye jeunesse u ka drogue to yen an ka station an b'a ye an ka station Shell de la an b'a ye ka caya u bɛ dulɔ feere an ka station Shell kɔnɔna la jeunesse de kan ka nin kɛlɛ kɛ normalement a bɛ daminɛ kɛ réseau aw bɛ jeunesse voilà réseau téléphone minnu y'u dilan denmisɛnninw de y'u dilan ka kɛ k'u yɛrɛ nafa a nana da anw ma a m'anw nafa a y'anw tiɲɛ de ça veut dire an b'a fɛ u fana ka niveau la an b'a fɔ ka taa don station kɔnɔ ka jeni dɛ mais a ye système de sensibilisation kɛ a bɛ taa jeunes minnu sɔrɔ a ye nin dabila mɔgɔ tɛ to nin na k'i bɛ fɛn sensibilisation sisan n'i ko ko fɛn bɛ ka fɛn fɛn kɛ u b'aw ka wari de d'a ma anw bɛ ka wari bɔ ka ko dɔ kɛ bɛɛ bɛ se ka wari kin kɔnɔ ka wuli k'i ka yɔrɔ furan wari bɛ d'o ma n'i ko bi k'a ka assainissement ko joli b'a la bɛɛ ko ko joli b'a la hali n'a kɛra kalo kɔnɔ siɲɛ kelen a bɛ se k'o k'an yɛrɛ ani an farikolo quartier kɔnɔna la ka ɲama-ɲama ni fɛn dɔw tɔmɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka tasuma k'a la i bɛ taa sɔrɔ ba ɲumankɛ dɔw bɛ yen u b'aw ye o baara ninnu na u b'aw ɲininka aw mago bɛ fɛn jumɛn na aw mago bɛ fɛn min na u b'o d'aw ma aw b'aw dɛmɛ n'a ye association bɛ créer la kama ni fɔlɔ poubelle ko ni fɛn ninnu association de y'a daminɛ u tun b'u ka association créer dɔrɔmɛ ni tantan minnu bɛ bila kɛsu kɔnɔ u bɛ barikon san k'a tigɛ ka fali wotoro ɲini pour que ka se ka ɲamaw cɛ ka yɔrɔ saniya État nana don a la bon a kow nana caya non État mana don fɛn fɛn na o tɛ ɲɛ dɛ o bɛ tiɲɛ de parce que o bɛ taa kɛ affaire de ye e jɔn ka mɔgɔ ye marché tɛ di ma quartier kɔnɔ a bɛ minɛ nin na sinon est ce que o zone ma taa yɔrɔ jan ka Marocain wuli ko ka na an ka yɔrɔ filan o zone Falilu tɔrɔn bɛ Falilu ka jamana kɔnɔ Falilu ye bagan de ye bagan tɔɲɔni ma ɲi dɛ bi ni mun kan ka sɔrɔ bi ka taa ni fɛnw nana développement kɛra bi ka Falilu sen bɔ a la Falilu lajɛ jeli minnu b'u la muso minnu bɛ ordre tɔmɔ ka bila Lafiyabugu kaburudon la u ka association présidente n'u bɛ ɲɔgɔn kalama n bɛ dɛmɛw k'u ye hali ni sunkalo la yɛrɛ fɔ tɛ dɛ jamana in kɔni secteur tɛ yen ko anw tɛ taa mun na ka jamanadenw dɔn n'u ka problème nin fɛn ninnu anw yɛrɛ de bɛ ɲini anw yɛrɛ de bɛ wuli ka taa nin maa sugu ninnu ɲini ka na n'u ye u bɛ ka nin baara minnu kɛ u bɛ ka nin kɛwale minnu kɛ u bɛ ka kɛ kun jumɛn kama u bɛ ka kɛ kun mun kama u b'a fɔ maaw ye n'i y'a ɲɛ wele bi parce que an y'a ye i bɛ ka baara mun kɛ hakilina min b'i la jamana kɔnɔ hakilina min b'i la jamanadenw kan hakilina min yɛrɛ b'i la Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa sabatili sira kan ani dusukolo min b'i la o de kama an y'i wele an ka se ka jɛ ka na ninnu dɔw tɛ yɛrɛfɔw ye waso tɛ ni maa ye min kɛ i b'o de fɔ kɛko de ye fɔko ye i ka dakuruya laban an ka foli bɛ si ye e yɛrɛ ne ɲɛna ka fɔ ne de bɛna kuma mais e ye mun fɔ e bɛ mun dɔn ne t'o dɔn an ka foli bɛ n'i ka denmisɛnninya n'i ka cɛsiri n'i ka fasojɔ an ka foli bɛ télévision mɔgɔw ye an ka foli bɛ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ jamanaden ye jamanaden ɲuman ni juguman tɛ jamanaden bɛɛ ka ɲi parce que hali ni juguman don i tɛ se k'a kɛ dɔwɛrɛ ye mais bɛɛ k'i yɛrɛ compter bɔ ala ka ɲini n ka musokɔrɔba a bɛ lahara bi a b'a ko mɔgɔw k'i compter bɔ compter bɔ ye mun ye bamanankan de don i yɛrɛ k'a lajɛ e ye mun ye i bɛ ka mun kɛ mɔgɔw k'a lajɛ n'u bɛ sira mun kan n'u y'a dɔn o ma ɲi u ka rectification kɛ an bɛ dugawu kɛ fanga min bɛ yen bi minnu bɛ ka fanga ɲini an ka to ni élection waatiw sera mɔgɔw k'u labɛn mais mɔgɔw kana élection waatiw kɔnɔ u ka ye dɛ kabini sisan jamanadenw mago bɛ mun na fɛn minnu ka gɛlɛn yanni e k'a sigi k'a fɔ sukaro ka gɛlɛn ka sababu to man kɛ mun bɛ se ka proposition min kɛ usine joli bɛ jamana in kɔnɔ ka sukaro jɔ sukaro usine kɛ u ka bɔ u k'a fɔ nin kɛra sukala bɛ se ka kɛ tan fɛn bɛ se ka kɛ tan ɲimikala bɛ fɛn an kɔni bɛ mun fɛ bi an tɛ nɛni fɛ an tɛ kɔrɔfɔli fɛ an tɛ kɛlɛ fɛ bɛɛ ka proposition dɔ kɛ i bɛ fɛ ka mun kɛ i bɛ cogo min na don min na dɛ parce que n'i ye président ye o ka jan e bɛ cogo min na bi i ye parti dɔ ɲɛmɔgɔ ye i b'i ka du kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ ka du kɔnɔ i ka quartier la i ka dugu la an b'a fɛ mɔgɔw ka kuma olu de kan
minnu bɛ fanga la bi hakilina minnu b'aw la aw k'a f'u ɲɛna nka bɛɛ kana kɛ ka mɔgɔw gɛn ka bɔ yen ka mankan wuli parce que i b'a sɔrɔ ni vie chère nin kelen bɛ dɔw bolo bi yɛlɛko de karisa tun bɛ fanga la o bɔra o fanga kun ka nɔgɔn ni kabini ala ye diɲɛ da diɲɛ ascension diɲɛ bɛ gɛlɛya de ka taa fɛ fɛn min tun ye 100 il y a 10 ans o bɛ yɛlɛ mɔgɔninfin ka cɛsiri de bɛ gɛlɛya juguler an bɛ mun ɲini an bɛ foli lase an mansaw ma minnu bɛ balo la minnu bɛ lahara olu de y'a to an mɔna du minnu kɔnɔ ne ye Koyitara duba an ye du faamuyali an ye faamuyali sɔrɔ kuma la parce que an ka du kɛra comme tribunal kɛlɛ banyɔrɔ kun y'an ka du ye ala ka ɲinɛ ne ba la bi n fa bɛ balo la n baniciniw ni n faw ni n bɛnkɛw alhamdulilayi an ka foli bɛ an fakɔrɔba dɔ tun bɛ yen ka bɔgɔ biriki gosi ka taa don kaburu kɔnɔ Ɛlhaji Jibiril Koyita ne fakɔrɔba de y'a daminɛ Bamakɔ mɔgɔ b'i jɔyɔrɔ fa ka sɔrɔ i tɛ président dɛ Jibiril Koyita sow tun bɛ ci ɲarela ni fɛn na ka kɛ bayiw ye bɔgɔ tun bɛ kɛ cogo jumɛn ale de y'a zenye sigi a bɛ bɔgɔ biriki kaburudon fɛn bɛ Bamakɔ a tun taa livrer an yɛrɛ bɛ mobili lu ye ka taa bila fo sisan a bɛɛ kɛra yɔrɔ bɛɛ ala ka kɛ hinɛya ye lahara o tuma an b'a fɛ ka fɔ ka da kan ka fɔ mɔgɔ bɛ kɛ ɲuman ye mɔgɔ bɛ kɔto ka sɔrɔ e ma kɛ nafolotigi ale tun tɛ wari bɔ parce que ale yɛrɛ retraité tun don mécanicien mais a ye hakilina in ta hakilina in bi a bɛ ka baara bon fo ka taa diɲɛ wuli ale b'o dɔ sɔrɔ baraji la an b'o exemple ta ka fɔ adamaden bɛ jɔyɔrɔ fa ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ kɛra ministre des environnements ye Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔ kɛra ministère dɔw ye o ma se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ to yen ne y'o de fɔ Ayise Kulukulu a ma se ka kɛ ale ka bɔgɔ biriki ne fa alhamdulilayi Abulaye Koyita a bɛ balo la ale kɔrɔkɛ anw ka kabila waso tɛ bɛɛ ye fɛnnin dɔ kɛ fɛnnin dɔ mun na don dɔ an fana bɛ bɔ sɔnna ye an fana b'a ladeli an ka k'o kɛbagaw ye an b'a ladeli aw si a bɛɛ ka k'o kɛbagaw ye a dɔgɔya na caya an k'an bolonɔ to ko dɔ la minnu b'a to don dɔ a bɛ kɛ sababu ye ka lahara sigi nɔgɔya an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kisi samiya min n'an b'a la ala ka ji ɲuman na jamana kɛlɛ ala ka ban ala ka tiɲɛ bange jamana kɔnɔ ala ka tɔɲɔni ban jamana kɔnɔ jamanadenw an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko yafa de ɲɔgɔn fɛ o tɛ yafa ye dɛ yafa bɛ dusukun de la an ka yafa ɲɔgɔn ma jɛya yafa jɛlen na ka kɛ mɔgɔ kisɛw ye ka baara kɛ ala ka dɛmɛ minna an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba ni o ye Alhaji Dantuma Koyita ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ko Koyita Makalo Sisawanɛ ka d'a kan ba ɲumankɛ don wa maa don maa min cɛsirilen don a bɛ hami a bɛ jɔrɔ ni jamana ka ɲɛtaa sabatili siraw ye o de kama kumakanw na a y'a fa ka kuma kɔnɔna na maaw ka yafa ɲɔgɔn ma denmisɛnninw fana k'u cɛsiri maakɔrɔba minnu fana bɛ yen u ka denmisɛnninw jateminɛ ni ka taasira ɲuman jira u la Mali jeunesse fana ka wuli k'u jɔ k'u ɲɛ yɛlɛ ka ɲɛbɔ u ka keleya hali ni ma kɛ hasidi ye keleya i k'i dafɛ jamana lajɛ u bɛ ka taga taabolo minnu fɛ i yɛrɛ fana ka keleya i k'a lajɛ i ka taa olu taasira ninnu fɛ ka da kan ni jamana in ɲɛna bi a ɲɛna bɛɛ lajɛlen de ye n'a tiɲɛna fana a tiɲɛna bɛɛ lajɛlen de ye a ka hami n'a ka jɔrɔ kun tɛ foyi ye jamana in bɛ se ka bɔ donbolama kɔnɔna na bɛn ani kelenya ni kutuɲanta la o bɛ se ka sabata ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛw fana ka se ka ɲɛbɔ jamana in fɛ n'u nana yɔrɔ ka sɔrɔ an bolo an bɛ se ka taa yɔrɔ min jira u la a ka laɲini y'o de ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi laɲini ala ka sabata bolo ala k'a tɔgɔ duman ala k'o d'a ma ala k'o kɛ Muhamadul Mustafa bonya kama sabali fana ani muɲu ani yafa ɲɔgɔnma a ka di hadamadenw ye kosɛbɛ ka d'a kan don min na ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni a bɔra ka taa Tɔifa ka taa k'a bɛ taa diinɛ lase ni Tɔifakaw y'a wele waati min na sera Tɔifa n'u ye fatɔw ni lagalagatɔw ni denmisɛnninw labɔ olu ka a farakeru ni ka kun sɔgɔ a denmuso ta k'o faga mais o bɛɛ n'a ta masa Rahamani ye Jibirila jigin k'a bɛ fɛ a ko kira ma kira bɛ fɛ a ka fɛn ɲuman kɛ Tɔifakaw la bi mais alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a yir'u la dɔrɔn ko ale yafara Tɔifakaw ma mais ale bɛ fɛ Tɔifakaw k'ale dɔn taasira min b'ale bolo a ka se ka sɔn o ma ɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn maaw bɛ ka kuma minnu fɔ ani ko minnu bɛ k'u la u ka sabali u ka u jigi da ala kan u ka se ka maaw la faamuya dɔrɔn ka hadamadenw fana considérer ka jamanadenw considérer u kana jɔn wotoro pusela la u kana jɔn sɔfɛla la u kana jɔn lɔgɔtira la u k'a bɛɛ filɛ hadamaden de ye ka dɔn ka fɔ maa o maa min bɛ yen hakilina dɔ bɛ bɛɛ la dɔnni dɔ bɛ bɛɛ la u ka ɲini ka bɛɛ lajɛlen hakilinata dɔn Alhaji Koyita ka kumakan o de ye n'i ye kumakan in ta k'a lajɛ i bɛ sɔrɔ kolo b'a la kosɛbɛ wa barika bɛ kuma in na o tuma na an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kumakan in lamɛn u ka tɛmɛ a fɛ Mali jeunesse fana k'a lamɛn anw yɛrɛ fana se ye min ye a ka kumakan ninnu laseli la an bɛ n'o lase ni Alahu subahanahu wa ta'ala ka jɛ ye o tuma na an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu aw k'an bɛn waati wɛrɛ